بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفي لجبا وموفو نسلم كفولي نوي ألك كشنا كهنا كبركة ملو تعالى دلي ألكو كا أني أو بلا جلنا بو أو كا جمكان حكم كنا لا نوي دين برو مية جمكان نبي ولي كسكر موما عندك كرمو بسم الله ولا سك برو كني ويه دين كنا فنونا bi ani an karamo dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an kɛlen ka ale de bisimila an ka kɛnɛ kan walasa kana baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw la n'o ye docteur Muhamadu Umar Kone. Docteur Muhamadu Umar Kone maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ, Sikaso ka den don, a y'a ka kalan kunfɔlɔ kɛ an fɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ. O kɔfɛ a taara kɔkan jamanaw la ka taa kalan kuntala janya yen nɔ. Doctorat b'a bolo, sariya islamiya, silamɛya sariya, takhasus usulul fiqhi, o doctorat b'a bolo. Ani a fɔ min ko alqanunul khas, droit privé, o fana doctorat b'a bolo. Kuma bayɛlɛmala fana ka bɔ kan dɔ la ka taa kan dɔ la, an b'a fɔ ma ko interprète. A bɛ baara caman wɛrɛ kɛ, a bɛ activité caman wɛrɛ kɛ. Professeur fana don, professeur de droit don, Université du Mali la. An n'ale donna jɛ ka baro kɛ kunnafoni dɔw la bi diinɛ kun kan. Nka yanni an ka don an ka baro kan, an bɛ an karamɔgɔ bisimila ka fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn, an ka wele jaabili la. Inshallah. An don dɔ baro yɛrɛ kɔnɔna la, an b'a fɔ ko hadamadenya hakɛ bi, an bɛ fɛ ka kuma silamɛya ka yecogo, hadamadenya ka hakɛ la. Bi n'i ye diɲɛ maa lajɛ, mankantiw bɛ fan bɛɛ, hadamadenya ka hakɛ, hadamadenya hakɛ, an b'a fɔ ma ko droit de l'homme. An dun fana ye diinɛmɔgɔ de ye, a dun fɔra an ye ko silamɛya kumana fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Silamɛya ka yeli hadamadenya hakɛ la n'o ye droit de l'homme ye, an ka baro bɛ o de kan bi. An don kan baro la, hadamadenya hakɛ yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye? Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sheikh Usman Kan, an bɛ fo ka teleshirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo, ani mun kɛra sababu ye ka nin ko bɛɛ lajɛlen labɛn, an b'a bɛɛ lajɛlen fo. An ka bi baro a bɛ min kan, i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, n'o ye silamɛya ka yecogoya hadamadenya hakɛ la. Kosɛbɛ. Donc e tɛ se ka don silamɛya ka yecogoya fɔ kɔnɔna na min yɛrɛ ye hakɛ ye n'i ma o farafasiya fɔlɔ mɔgɔw ye. Sabu ni fɛnw tayɔrɔ ma kɛ kelen ye, o tayɔrɔ tɛ kɛ kelen ye, tayɔrɔ cogoya bɔ ni ɲɔgɔn ma o bɛ kɛ sababu ye ka filɛli cogo bɔ ɲɔgɔn ma ko kɔnɔna na. Bi baro kɛrɛkɛrɛnnen bɛ silamɛya ka yecogo la, mais adamadenw b'a ye cogo min na droit positif kɔnɔna na, an tɛna an daba don o la kosɛbɛ, sabu baro t'o kan. Hali n'a kɛra an bɛna don ɲɔgɔn na cogo dɔw la. Sheikh Usman Kan, hakɛ, droit de l'homme yɛrɛ ye mun fɛn ye? Adamaden mun ne ɲɛ baara, ni ɲɛ fila ni sen fila b'a fɛ, k'a fɔ ko fɛn dɔw le bɛ yen mun kan ka sɛmɛ ale yɛrɛ la walasa a k'a ka adamadenya jabɔ n'a ye, a kana tɔɔrɔ n'a ye. Donc fɛn mun bɛ yen n'o kan ka sɛmɛ adamaden na, n'a kan ka adamadenya jabɔ n'a ye k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ, a bɛ fɔ o bɛɛ le ma ko a ka droit n'o y'a ka hakɛ ye. Donc n bɛ segin a kan, fɛn o fɛn bɛ yen n'a kan ka sɛmɛ adamaden na, n'a b'a yɛrɛ nisɔndiya n'a ye k'a sɔrɔ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ a kɔnɔna na, o le ye droit de l'homme ye, ko adamaden ni fɛn min ka kan a ka kɛ a ye. O kɔnɔna na e bɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ fana bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko devoir, o ye ale fana kan ka mun kɛ. Donc waati waati ala sariya kɔnɔna na, ou bien diɲɛ sariya kɔnɔna na, ni hakɛ bɛ fɔ, fɔli bɛ kɛ fana ka ɲɛsin e fana kan ka mun kɛ. Donc an bɛna fɛn nin fila don ɲɔgɔn kɔnɔ. O ye ka ɲininkali jaabi ye fɔlɔfɔlɔ droit de l'homme kɔnɔna na. O kɔnɔna na sisan, n'an ye ala ka sariya islamiya filɛ, a bɛ fɔ pour que i ka se ka droit dɔw sɔrɔ, fo i ka devoir dɔw le fana kɛ fɔlɔ. O kɔrɔ ye pour que e ka se ka Mali passeport sɔrɔ, ka don avion kɔnɔ Mali tɔgɔ la, fo i ka carte nina sɔrɔ. Carte nina o ɲinini o ye devoir le e ka wuli ka taa e inscrit ka carte nina sɔrɔ. Carte nina sɔrɔni kɔ sisan Mali jamana bɛ lakodɔn maliyɛn den ye, a kan ka baara min woyo ka di e ma sisan, n'o ye ka e lakanda, k'e ka lakanda sabati, ka tila ka e ka
bonheur n'o ye ka lafiya ye k'o sabati a bɛ sɔrɔ ka diyagoya Mali jamana kan a ka se k'o kɛ e ye sabu e ye maliyɛn den donc maintenant nin yɔrɔ la sisan e mun wulila k'i ka carte ta k'e yɛrɛ kɛ maliden ye ka Mali passeport a bɛ kɛ diyagoya ye n'e taara o ɲini sisan o ye ka droit ye e ka passeport sɔrɔ mais ni e ma e ka devoir kɛ e ka droit tɛ di e ma a bɛ komi wari papier ɲɛ fila baara mais a bɛɛ ye fɛn kelen ye o kɔnɔna na an bɛna sariya islamiya sɔrɔ kiti fila bɛ silamɛya sariya la sabanan taara a kiti fɔlɔ a bɛ fɔ ma ko al-ahkam at-taklifiya al-ahkam at-taklifiya o b'a fɔ ma tubabukan na les dispositions d'assignation ou d'assignation les dispositions d'assignation sariya mun bɛ yen n'a b'a fɔ ko i kan ka ko dɔ kɛ o fana bɛ tila ka taa tila yɔrɔ 5 an bɛna da se o yɔrɔw de ma hakɛ bɛ sɔrɔ o yɔrɔw de kɔnɔ mais filanan min n'an bɛ n'o fɔ sisan an ka walanda tɛna bolo kan n'o ye al-ahkamul wad'iyya les dispositions conditionnelles o kɔrɔ ni tile jɛngɛnna seli fana sera n'a benna lazara sera o ye disposition conditionnelle ye an tɛna an da don o kɔnɔ fɛn dɔ ye ka diyagoya ye mais o diyagoya gulonnen don ko dɔ la fɛn dɔ ye ka diyagoya ye k'e k'o kɛ ne y'o kɛ i bɛ sɔrɔ ka fɛn dɔ fana sɔrɔ ni e bɛ se k'e disi gosi ko nin ye n ka droit ye pour que k'a fɔ ne ka droit lo jamana k'a ka baara ɲini ka di ne ma o ka taa sɔrɔ fɔlɔ e yɛrɛ ye jamanaden ye o kɔrɔ ye nationalité ka kɛ e bolo fɔlɔ c'est pourquoi tubabu sariya la o bɛ adamaden ka lahala tila ka taa tila yɔrɔ 3 o b'a fɔ ma ko les 3 statuts de l'homme fɔlɔ les statuts réels o kɔrɔ ye adamaden ka relation ani fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ fɛnw ne ni n ka daba ne ni e ka tabali ne ni micro ninnu est-ce que ne kan ka se ka so san ka kɛ n ta ye wa ou bien ne kan ka micro donc ne ka yɛrɛma hɔrɔnya ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ mun tɛ adamadenw ye o ye statut fɔlɔ ye statut filanan ni bɛɛ kun ye an bɛ adamaden ka hakɛ le ɲinitɔ nɔfɛ ta statut filanan a bɛ fɔ o ma ko le statut personnel adamaden ka relation ani a adamaden ni ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ko caman na sabu n'i y'a mɛn k'a fɔ ko droit dɔ kan ka di e ma a bɛ d'e ma i ni adamaden ni ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ o donc droit b'e bolo fana fɛnw kan e kan ka droit b'e bolo ne ye wari bɔ ka sanni kɛ feerekɛbaa ka fɛn feere e ma a man ka e balayara k'a sɔrɔ ni ko wɛrɛ ma bɔ a kɔnɔna na o ye ka droit le n'o tɛ i bɛ se ka plainte k'a kan parce que a ye bali i ka droit fɛn dɔ la statut sabanan a bɛ fɔ ko les obligations n'o ye al-uqud aw al-uhud o ye jumɛn ye bɛnkan ko n'o ye sanni feere ani an bɛnna ko mun kan ka a waleya ni statut saba bɛ adamaden na diɲɛ sariya ka filɛli cogo la donc ni statut saba le kɔnɔna na adamaden i bɛ ka devoir dɔ kɛ fɔlɔ walasa ka se ka droit sɔrɔ diɲɛ ta ye cogo la mais ala sariya ka ye cogo la ko al-ahkamu taklifiya n'o ye les dispositions d'assignation o ye 5 ye ko ne m'o bɔ a sira fɛ e adamaden e hakili bɛ fɛn dɔ la k'e b'a ɲini na ala fɛ hakɛ la o tɛ sɔrɔ dɛ silamɛya ka filɛli cogo la an ma don diɲɛ ka droit de l'homme kɔnɔ fɔlɔ o fɔlɔ o bɛ tila ka taa tila yɔrɔ les dispositions d'assignation n'o ye ahkamu taklifiya ye o bɛ tila ka taa tila yɔrɔ 5 e cɛ o cɛ ne y'o tila yɔrɔ fana koro ka bɛn 2 ma i bɛ bɔ silamɛya wo fɛ i n'a fɔ anw fɛ yan b'a ye cogo min na nin ye wajibi ye ou bien haramu bon ne jɔra o so 2 dɔrɔn kan bananbiri ko dɔ bɛ n'e sɔrɔ e tɛ wo sɔrɔ i bɛ n'a tɔ jigin min kɔnɔ a fɔlɔ al-wajib n'o b'a fɔ ma tubabu kan sariya la ko les obligations réelles ou formelles fɛn min diyagoyalen b'e kan ja ka goya foyi k'a kɛ les obligations formelles filanan min ni o bɛ tugura a bɛ fɔ o ma ko al-mandub n b'a tugura ɲɔgɔn na cogo min na a bɛ tugu ɲɔgɔn na nin cogo de la al-mandub o ye fɛn jumɛn ye les recommandés non formels fɛn min o ɲinini kɛlen bɛ k'a ka kɛ koyi
mais diya ka goya tɛ n'a kɛra a ka fisa n'a yɛrɛ ma kɛ kalugu la foyi tɛ la a sabanan o ye almubah u b'a fɔ ma tubabukan na ko l'indiférent ou bien le préférable o kɔrɔ ye ni kɔni a bɛn bɛ ten baraji t'a kɛli la jurumu t'a toli la sanfɛta n'o ye mandubu ye afudɔliya dɔ b'o bolo n'o ye préférence dɔ ye a fɔra ko k'o yirali cogo dɔ kɛra k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ n'i y'o kɛ o cogo la i b'o baraji sɔrɔ n'i m'a kɛ fana foyi t'e kan mais mubahu ye netiri ye i n'a fɔ ne n'e kumatɔ sisan e ka telefɔni sisan e y'a ta k'a lajɛ diyagoya tɛ ko i k'a filɛ diyagoya tɛ ko i kana filɛ a filɛli ye e ka droit dɔ ye o b'a fɔ ma ko l'autoriser a kɔni a bɛn bɛn a filɛ n'a filɛbaliya bɛɛ bɛn n'o sisan n bɛna don fila min kɔnɔ a fila laban n'o b'a dafa duuru la kelen ye ko haram o ye jumɛn ye l'interdit formel fɛn min interdit bɛ ka a laban o ye alimakuro fo fɛn ka sigi ɲɔgɔn kɔ nin cogo de la an b'a ye usulul kitabu ni fɛnw kɔnɔ cogo min na n'an y'a sigi ɲɔgɔn kɔ tan jate dɔw bɛ bɔ a kɔnɔ o cɛ ka ɲi ka tɛmɛ an b'a sigi cogo min kan haram o ye l'interdit formel ko a fɔra ko a kana kɛ pewu alimakuro o ye le réprouvé o ye l'interdit non formel a interdira ma interdiction fanga ma bon hali ne y'a kɛ ne ma kɛ ni ɲɛnɛ juguya façon dɔ ye jurumu t'e kan ne y'a to yen fana ni ŋɛnɛ ɲuman façon dɔ ye i b'a baraji sɔrɔ donc alwajib n'o ye jagagoya kararara ye ani almandub n'o o ye jagoya t'a kɔnɔ mais a ɲinini bɛ a ka kɛ ani almubah n'o bɛ ko min camancɛ fɛ a tɛ nin fɛ a tɛ nin fɛ ani alharam o ye haramu pelengetenw ye ani almakuru o tɛ pelengentenya bɔra donc Sheikh Ousmane Kane ne ye nin kuma nin lajɛ nin kuma duuru nin n'a bɛ boli fɛn kelen kɔnɔ n'o ye ahakamu taklifiya ye silamɛya ka filɛli cogo la adamaden ka droit la e bɛ ka droit sɔrɔ ni ninnu kɛli dafali le ninnu kɛli dafali k'a matarafa e bɛ ka droit sɔrɔ n'o kɛli dɔ ye munna e ka droit dɔ ye silamɛya sariya la mɔgɔ kana se e ma k'e bugɔ ou bien k'e nɛni ou bien ka jangata dɔ se e ma n'a b'a fɔ ko les sanctions pénales mais Ala subhanahu wa ta'ala k'an kisi fɛn dɔ bɛ yen ko alqazfu n'o ye la diffamation ka galon tigɛ jɛnɛya galon tigɛ ka lamɔgɔra k'a fɔ k'a ye jɛnɛya kɛ ou bien ka galon tigɛ ka lamɔgɔra k'a t'a fa den ye ou bien o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni tubabu sariya kɔnɔ ko la diffamation ko ni e y'o kɛ kaban dɔrɔn e ye fɛn min kɛ e donna bonda dɔ kɔnɔ n'o ye haramu ye donc e donna o haramu min kɔnɔna na dɛ k'a sɔrɔ droit dɔ tun bɛ e bolo ni o ye hakɛ dɔ ye ko mɔgɔ man ka fɛn kɛ e la mais depuis ne donna o bonda fɛ dɔrɔn o droit nin bɛ bɔsi e la e bɛ ɲagi ni gɛn ɲɛ 80 ye k'e bugɔ ka tila bele tuguni e ka sariya tɛ minɛ danaya bɛ bɔsi e la n'o ye adamu kabul shahada ni tubabuw ko a ma ko la privation du témoignage e ka témoignage tɛ minɛ silamɛya juge ɲɛfɛ bele tuguni sabu danaya bɔra e kan ka da i yɛrɛ ka kɛwale dɔ kan ka la e yɛrɛ ka kɛwale dɔ kan docteur an bɛ taa waati nɔfɛ dɔɔni silamɛya yɛrɛ bɛ droit de l'homme ni bɛ ka kuma fɔ hadamadenya ka hakɛ silamɛya b'a ye ni ye cogo jumɛn silamɛya bɛ adamaden ka hakɛ ni ye cogo saba ye a ye cogo fɔlɔ o bɛ don fɛn dɔ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko ad-daruriyat les obligations a filanan o ye alhajiyat n'a bɛ fɔ ma ko les nécessités a sabanan o ye a tahsiniyat les accessoires an tɛ kuma nin si kan an bɛ kuma na daruriyati min kan ni o bɛ tila ka taa tilayɔrɔ 5 silamɛya ka yecogo adamadenya hakɛ kɔnɔ an bɛna kuma o de kan sisan fɔlɔfɔlɔ silamɛya bɛ yeli kɛ k'a fɔ ko adamaden ka diinɛ ka tanga a diin a filanan silamɛya bɛ yeli kɛ k'a fɔ ko la vie humaine n'o ye a nafsu
adamaden ni a n'a farikolo tangali silamɛya ka yeli la ko k'o tanga a sabanan ni silamɛya ka yeli bɔnni bɔ o kan o ye ko ka adamaden hakili ala aqlu n'o b'a fɔ ko la raison silamɛya ko k'o tanga o y'a ka droit dɔ ye a naaninan silamɛya ko a naslu adamaden danbe k'a to a danbe ra ka yɛlɛ sanfɛ k'a to a danbe ra ka jigin a ka dignité n'a ka honneur silamɛya ko k'o tanga a duurunan a n'a laban almal n'a bɛ fɔ o ma tubabu fɛ les capitaux ou les biens ou les propriétés adamaden ka sɔrɔ fɛn a lɔnni tɛ nafolo dɔrɔn na dɛ e bɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ e ka mara kɔnɔ a muso a denw a ka so fɛn o fɛn bɛ adamaden ka mara kɔnɔ silamɛya ko nin bɛɛ ale ka yeli cogo la nin bɛɛ kan ka tanga n ye kuma fɔlɔ min daminɛ n'a faamuyali ka gɛlɛn dɔɔnin ni an sɔrɔ ka boli ka na nin kɔnɔna na silamɛya y'a jira k'a fɔ ka nin bɛɛ lajɛlen tanga ka dan hakɛ dɔ la ni e danna yɔrɔ dɔ la n'o tɛ n'i ma dan yɔrɔ dɔ la ni kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen silamɛya bɛ se ka dan kari a la ni ɲagili dɔ fana ye c'est pourquoi droit de l'homme kuma min n'a y'a définition di fɔlɔ la ko droit définition tɛ se ka kɛ ka dafa n'i ma sanction fara a kan ko n'o tɛ k'a tɛ kɛ définition ye ni tɛ se ka hakɛ ɲɛfɔ f'i ka ɲagili fana fɔ ka fara a kan n'i y'a kɛ hakɛ dɔrɔn fɔli ye n'i ma ɲagili fara a kan lɔnnibagaw fɛ yen chercheurs fɛ yen ko e ma hakɛ dafa parce que e ta tɛ se ka kɛ dɔrɔn ko droit dɔrɔn bɛ e ye e kan ka devoir min kɛ n'e banna k'o kɛ dun donc e bantɔ k'o kɛ dɔrɔn o ni ɲagili dɔ kunkolo bɔtɔ bɛ bɛn a fɔlɔ an y'a fɔ k'a fɔ n'o ye diinɛ ye ka na dan fo an sera adamaden ka sɔrɔ fɛnw ma silamɛya ka ye cogo la adamaden ka hakɛ kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka tanga adamaden ka diinɛ a kan ka choisi a yɛrɛ ye mais a choisi tɔ a yɛrɛ ye o kana kɛ sababu ye a fana k'a sen yɛlɛ dɔ ta kan dabɔ kama pour que o fana ta kana se ka yiriwa o ye adamadenya hakɛ silamɛ ka hakɛ tɛ fɔlɔ dɛ o ye adamadenya yɛrɛ hakɛ donc diinɛ hurriyatu tadayyun la liberté de croyance o ye adamaden ka hakɛ dɔ le ye ko silamɛya ko bɛ ka filɛli kɛ ka taa ma ko ale b'o tanga adamaden bɛɛ lajɛlen ye n'o kuranna ayanw ka ca an tɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ caman b'o kuranna ayanw lɔn diɲɛ fana sariya fana kumana o kan ko mɔgɔ kana mɔgɔ diyagoya diinɛ ko dɔ la mais o kɔrɔ tɛ ko an b'an ka diinɛ fɔ bali ko mɔgɔ kana mɔgɔ karaba dɛ an b'an ka diinɛ fɔ fi hududi shar'i à la limite prescrite par la charia islamique mais an bɛ nin fɛn fɛn fɔra Cheikh Ousmane Kane nin bɛɛ lajɛlen an bɛ fɔli kɛ walasa a ka se ka faamuya adamadenw fɛ a ka kɛ lɔnni bonda ye mais a application n'o y'a exécution ye n'a pratique yɛrɛ o tɛ se ka kɛ ni jamana min yɛrɛ tɛ silamɛ jamana yɛrɛ ye ko a ka sariya sigilen bɛ silamɛ jamana sigi cogo la i n'a fɔ manga jamana ou bien Iran jamana ninnu bɛ cogo min na anw ka jamana mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko les pays laïcs ko bɛɛ bɛ kun a kɔnɔna na anw silamɛw anw bɛ se ka anw ka nin hakilinaw labato ka dan anw ka dan yɔrɔ la mais n'a sera k'a fɔ ko ɲagili yɔrɔ anw tɛ se k'o kɛ anw yɛrɛ ye fo n'a kɛra autorité min bɛ yen n'olu ye silamɛ autorité min sigira mun na silamɛya bɛ boli toujours fawda ɲɛ n'o ye anarchie ye n'o ye désordre ye ne ka silamɛya mana diya n ye cogo cogo ne ko n ka hakɛ dɔ le ye k'a fɔ ni so ye suɲɛli kɛ a bolo ka tigɛ a ye wari ta min kɔ silamɛya ka filɛli la silamɛya ko hakɛ dɔ le bɛ nin bolo a ka fɛn ka k'a ta ye e o hakɛ bɔsiyora silamɛya bɛna ɲɛgili min da e kan o ɲɛgili yɔrɔ dɔw bɛ yen o tɛ se ka kɛ fo autorité islamique le fɛ maaw de fana bɛ yen o kama maaw de bɛ yen o kama minnu b'a kɛ bɛɛ t'a kɛ bɛɛ t'a kɛ a tɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ fana na a tɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a kɛbagaw de bɛ yen a kɛli fana dulonnen bɛ fɛn caman na f'u bɛ ka dafa merci walasa u ka se ka kɛ merci donc a bɛ fɔ o ma ko arbitration à la loi donc f'an ka kiti segin ka na sariyaba ma donc silamɛya
ani diɲɛ sariya tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ si la adamaden ka hakɛ la fo waati min na n'a kɛra ɲagili yɔrɔ ye ɲagili yɔrɔ ani waati dɔw la e yɛrɛ bɛ se ka ko mun kɛ ani t'a kɛ silamɛya sariya ka filɛli cogoya ani diɲɛ sariya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de la parce que diɲɛ sariya ko tiɲɛ don e ka liberté n'o ye ka hɔrɔnya ye o ye ka droit dɔ ye o ye ka hakɛ dɔ ye tant que i ma don mɔgɔ wɛrɛ ka 18 kɔnɔ mais ne ye diɲɛ sariya ka o lajɛ i bɛna sɔrɔ nkalon bɛ diɲɛ sariya da parce que diɲɛ sariya nangarabaya ni sofoni ka fale siri ka ca kɔnɔ kojugu sɛbɛnni cogo cɛ ka ɲi mais n'i y'a lajɛ baara kɛcogo la a can tɛ silamɛya sariya dɔrɔn ta le y'a can a can yɛrɛ ye k'a fɔ hɔrɔnya min bɛ e bolo ni silamɛya bɛ filɛli kɛra ka taa adamaden ka hakɛ ma hɔrɔnya min b'a bolo dan b'ara donc il a la permission a kan ka kɛ mais il n'a pas la permissivité k'a fɔ n ka tɛmɛ n dan kan ka duma wɛrɛ dan kɔnɔna na donc silamɛya bɛ stopper net ni silamɛ jamana fana don i bɛ ɲangi donc silamɛya ka filɛli ka taa adamaden ka hakɛ kan a bɛ boli fɛn 5 kan diinɛ adamaden ni a n'a farikolo ani adamaden ka hakili ani adamaden ka danbe ani adamaden ka marafɛn ni fɛn si e man ka magarikara ni tɔɔrɔ ko dɔ ye min b'a sɔrɔ a yɛrɛ la fo n'a kɛra diinɛ yɛrɛ ka hakɛ dɔ tiɲɛni sababu la n'o bɛ kɛ sababu ye k'a dɔ tiɲɛ a kɔnɔ ka bon an tɛna da don a bɛɛ lajɛlen na waati n'a cogoya kama an karamɔgɔ hakili la ni kɔni bi an tun bɛ cours la université kɔnɔ walanda in a niveau tun ka bon a niveau bɛ sanfɛ dɔɔni mais baasi t'a la ni ne fana ye jabara ye bɛɛ lajɛlen b'i ka walanda sɔrɔ a la bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la an karamɔgɔ waati n'a cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo alhamdulillah kuma kuncɛ kuma na k'a fɔ pour que an balimaw ka se k'a faamu dɔrɔn silamɛya ka ye cogo ye jumɛn ye adamaden ka hakɛ la fo i k'a faamu silamɛya ma hakɛ bɔsi adamaden na silamɛya ye hakɛ fɛn fɛn bɔsi adamaden na a si man ɲi adamaden ma a ye hakɛ fɛn fɛn to a ye o de ka ɲi adamaden yɛrɛ ma donc silamɛya bɛ filɛli kɛ adamaden ka hakɛ la ni filɛyɔrɔ 5 ye o fɔlɔfɔlɔ an y'a fɔ o ye a ka diinɛ a bɛ da ko mun na a ka croyance a ka hakilina miiriw bɛ da fɛn mun na silamɛya ko o kan ka tanga a filanan silamɛya ko adamaden yɛrɛ ni a n'a farikolo o ka tanga hali n'a kɛra diɲɛ droit de l'homme na silamɛya bɛna ko dɔw kɛ n'an tɛna o fɔ émission kɔnɔna na silamɛya bɛna ko dɔw kɛ adamaden ni na ou bien adamaden farikolo la ni silamɛya ka hakilina miiri dɔw ye diɲɛ droit de l'homme tɛ jɛn n'o ye mais o tɛ anw ka sira ye an bɛ diinɛ ka kuma la a sabanan o ye adamaden hakili n'o ye al aqlu fɛn fɛn b'o tiɲɛ i n'a fɔ gulɔ ni drogue n'a ɲɔgɔnna silamɛya y'o condamné parce que a y'a fɔ ko a ka tanga a naaninan n'o ye adamaden danbe ye fɛn fɛn b'o cɛ ka nkalonbaw tigɛ ka la adamaden na ou bien ka fɛn fɔ a ma ou bien ka naafiyaw kɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'o cɛ bɔ ɲɔgɔn ma silamɛya y'o kɔn o ye adamaden ka hakɛ dɔ ye silamɛya y'o accordé ye 5nan silamɛya ye min accordé adamaden ye o ye a ka nafolomafɛnw a n'a ka maramafɛnw a bɛ fɛn min mara a ka fɛn kɔnɔna na silamɛya ye o hakɛ tanga adamaden ye hali n'an tɛna don hakɛ ninnu kɔnɔna na parce que kuma ye kuma ɲɛbila le ye donc ka tila k'e yɛrɛ fo k'i barika la inshallah an b'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ ala k'a basigi ala ka hɛrɛ kɛ an ni aw yɛrɛw ye serifula an y'a ɲini ala fɛ hali bi a baarakɛlaw ani mun kɛra sababu ye ka télé sigi sen kan ala ka hɛrɛ kɛ an n'o bɛɛ lajɛlen ye mali jamanaden bɛɛ lajɛlen ala ka hakili ɲuman di bɛɛ ma k'an bɛɛ lajɛlen kɛ ala sago ye ka hɛrɛ kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye ka to ka se ka jamanadenw ɲɛsuma ka jamanadenw fana kɛ k'o faamuya inshallah o y'an ka dugawu ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ fɔ an b'o hakili jigin k'a fɔ k'an ni min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye an karamɔgɔ docteur Muhamad Umar Kone an ko a y'a ka kalan daminɛ an ka jamana in kɔnɔ a ye doctorat kɛ charia islamiya la ani droit privé o doctorat b'a bolo interprète don a bɛ traduction kɛ a bɛ baara caman kɛ a bɛ cours di université fana professeur de université la an ka bi walanda tun bɛ fɛn min kan o ye hadamadenya hakɛ silamɛya ka faamu na wala silamɛya ka yecogo la
hadamadenya ka hakɛ yɛrɛ ye min ye an karamɔgɔ da sera o ma k'a fɔ a ye hadamadenya ka hakɛ ani fɛn minnu ye a yɛrɛ kan droit et devoir a da sera o ma ani fɛnba 5 min bɛ yen nɔ ni silamɛya sariya yɛrɛ sinsinni b'olu kan k'olu kan ka tanga n'o ye hadamaden ka diinɛ a hakili a ni a ka nafolo ani a danbe a da sera olu fana ma an hakili la faamuba sɔrɔla walanda in na an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la ka na ni barokan nafama in di ani an filɛbagaw ma an bɛ dugawu kɛ a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ a di ala fɛ ala kana nin kɛ an ka sigi laban ye ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka walanda nafama wɛrɛw di an filɛbagaw ma an bɛ segin ka aw yɛrɛ fana fo aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraniw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.